walenyumando obedi renouveau tile la jebara kilingilina bela jele mamali kono animali ko ka mauma soroleno auna ambe befo ka bela jele walenyumando bietene janvier kalu klitan ani wolonvla samba fla ani mugan fla so marina ka befo ka be walenyumando ka klara obisimla ka fo oye kuni renouveau matin kenesi tolay renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira kɛnɛ min bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma na nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 15 ye sɔgɔmada in na an bɛna aw kɛrɛfɛ ka hakɛto ɲini kɛ sabula an bɛ retard kungodonin na nɛgɛw n'u sigi cogo don ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen nɔ n'u sera u ka baarakɛyɔrɔw la u tun bɛ ka an makɔnɔ ko nin kɛnɛ dayɛlɛli ye aw ye minnu bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ in kan don o don an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio de nouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi tɛnɛ renouveau matin ale kɛnɛ kan yani an ka don kunnafoniyaw kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ renouveau matin jamakulu an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin mali jamana kuntigi kɔrɔ ibrahim boubacar keita ale min yɛrɛ miniji dɔgɔyara kunu an bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma sɔgɔmada in na ko mali bɛ sanga bonda la an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli kɛ u ye sɔgɔmada in na studio bamidaw kɔnɔ anw maa fila bɛ yan fɔlɔ amadu yeli konare ka fara ne yɛrɛ kan yani ani isa kaba ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tagalen ɲɛfɛ jɛmukan in kɔnɔna la amadu e ni sɔgɔma i ni sɔgɔma fanta tumuta bi ye tɛnɛ bi ye dɔgɔkun daminɛ kosɛbɛ i bisimila saha a bɛ cogo di bi mali bɛ sanga bonda la i k'a dɔn k'a fɔ jamana kuntigi kɔrɔ ibrahim boubacar keita miniji dɔgɔyara kunu 9h wagati an bɛna kuma a kan kosɛbɛ bi a ka kumakan dɔw bɛ an yɛrɛ ye interview mun na an bɛna o dɔ yira maaw na kibaruya kɔnɔna la k'a dɔn an b'a fɛ an t'a fɛ maa mana ntanya jamana kuntigi man ntanya fɔlɔ i bɛ ka di ntanya na min bɛ tali kɛ maliden na o ye an ka tabiya kɔrɔ ye jamana in kɔnɔna la an ma ta fara maa hakɛ minnu taara sɛbɛnni kɔrɔ kunu ka se ka dɔw kɛ ka ɲɛsin ibrahim boubacar keita a ka denbaya ma siga t'o la amadu ko saya ale de ye diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen laban ye ko kanubagaw k'u bisimila sɔɔni aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi tɛnɛ janvier kalo tile 17 renouveau matin anw ka walawalali bɛna boli fɛn min kan isa kaba sidibe ale bɛna hakilina miiri kɛ kumase min kan o bɛ tali kɛ chronogramme na yalima chronogramme ye fɛn sugu jumɛn ye sabula an y'a ye k'a fɔ ni wagati laban kɔnɔna la a bɛ kalo damadamani bɔ débat fɛn o fɛn mana sigi baro kɛ daw la bɛɛ lajɛlen da bɛ kuma min na o de ye chronogramme ye chronogramme ye fɛn jumɛn ye a bɛ mun de ko fɔ isa kaba ale bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan o fɛnɛ kɔfɛ anw ni ɲininikɛla ngolo jara bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ka se ka a hakilinaw fɔ an ye fɛn bɛ tali kɛ jumadon maliden miliyɔn caman bɔra ka se ka u hakilina yira ka wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta k'o ɲɛsin an faso ma ka tila k'o ɲɛsin fanga furancɛ fanga o ma ni o bɛ vendredi mobilisation ko fɔ golo jara bɛna hakilina di o kan ka se ka to o babu kelen kɔnɔna la halisa wulikajɔba min kɛra mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na juma tɛmɛlen Ami Baba Sise kunnafoni dila don ale fɛnɛ ka yeta ye jumɛn ye malidenw ka nin bɔli na juma tɛmɛlen o kɛrɛfɛ Sori Ibrahim Diallo ale kɔni bɛ siraba kanaw la ka ban bi tɛnɛ tan ka segin bɛ togo di Bamako siraw la ani Sori bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔɔni fɛn bɛ tali kɛ sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni na o bɛ na docteur bɛ na ɲɛfɔli kɛ aw ye bana min kan o bɛ tension ko fɔ Hawa Daɲogo ale ka wuli ka jɔ kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Alexi la ale fɛnɛ bɛ bisimila a ma sɔn min ma ka o laseliw kɛ kunnafoni di gafe minnu bɔra bi tɛnɛ olu ɲɛfɔlɔ fɔlɔ laseliw fɛnɛ bɛ kɛ bi jɛmukan in kɔnɔna la aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ don tɛmɛlenw na jɛmukan in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi an bɛ baaraw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye Sankolo ale bɛna jɛya dɔɔni Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔ nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ Mali kɔnɔfɛn marabolo la ka fara camancɛ marabolo kan bi tilega in na ko olu ka yɔrɔjan filɛli bɛna sa ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye o la bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nin ye Kayikaw bi tilega in na aw ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ digiri 37 la Sikaso olu ta bɛ kɛ 34 ye Segukaw olu ta bɛ jɔ digiri 32 la Mopti
olu ta bɛ kɛ 31 ye Tombouctou olu ta bi jɔ digiri 28 na Gawokaw olu ta bɛ kɛ 29 ye Kidal olu ta bɛ jigin na digiri 25 la Menaka olu ta bɛ kɛ digiri 28 ye Tawdenikaw olu ta bi jɔ digiri 23 la fɛn bɛ tali kɛ Buguni la bi tiliga in na olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 20 digiri 33 Kucalakaw olu ta bɛ kɛ 34 ye fɛn bɛ tali kɛ Kitakaw la olu ta bi jɔ digiri 34 na Nyorokaw olu ta bɛ kɛ 33 ye Narakaw olu ta bɛ kɛ digiri 31 ye Douanzan olu ta bi jɔ digiri 29 na San marabolo kɔnɔna la tiliga in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 32 ye Baɲangara olu ta bi jɔ 31 na Joilakaw olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛna jɛya dɔɔni funɛnɛ fiɲɛ bɛna ci nka fiɲɛ fanga o bɛ se ka bonya wagati ani wagati journée kɔnɔna la bi yɔrɔjan filɛliw Bamako district kɔnɔ gɛlɛya o bɛna don a la ka sababuya kɛ wɔngɔn bulon ye o la tiliga in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 33 ye Bamako lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 58 ye tile bɛna bin Bamako lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 25 ye wagati boloda cogo ni ɲɛ bi tɛnɛ sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna ma ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni a kun ye aw bɛɛ lajɛlen ka se ka aw tandaw bila dɔn ko Ala ka bi tɛnɛ tile hɛrɛ di bɛɛ lajɛlen ma ni ye kunnafoni dayɛlɛlen ye tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 29 ye don kibaru ale bɛna lase aw ma Amadu fɛ ko kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa lima dumuni Amadu ne bɛ sira di ma tabarikala aw ni sɔgɔma aw minnu ye maliden cɛbada musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ saga 30 bɛ nɛgɛ 7 kan a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan an bɛ min bakurubaw dayɛlɛ ni jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale miniji dɔgɔyara kununko 9h wagati Bamako yan nɔ min ye sayi ye san 76 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ IBK ala ka fɛn bɛɛ ala ka latigɛ ye ni ko kunteru cogo la o b'a yira k'a fɔ IBK tun tanya ka sɔrɔ a ka faga ma kuncɛ an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na an ye garisɛgɛ sɔrɔ a ka peredanya kɔnɔ ka interview dɔw k'a la an bɛna o dɔ lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra ye wele bilara maliden bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ ka caya o kama jumadon ani sibiri Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ jamakuluw bɔra k'u ka dɛmɛ sɛmɛnciya ka ɲɛsin Mali ma an bɛna o ja dɔw lajɛ bi sɔgɔmada in na o kɛra Bamako ya o kɛra Mali région kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na kosɛbɛ don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la koba dɔ bɔra o kɔnɔ o dɔ ye Mali kɛrɛfɛ jamana caman jamanadenw ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali ma n'o dɔ ye Laginɛ ye o dɔ ye Senegal ye o dɔ ye jamana wɛrɛw ye an bɛna kuma nin bɛɛ kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye an sinsinberew ye CEDEAO fana ye hakilina kurani dɔw fɔ sisan tuguni mun b'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka se ka Mali ka dɛngɛrɛnɛ ka a juru maɲa u ye nin kuma kɔni dandigɛni dɔw kɛ kununko an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na a y'aw bisimila nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya kosɔn an y'a fɔ ten tɔ Mali jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale min sigira fanga la san 2013 ni maliden fagamakuru kara bɛɛ lajɛlen wotera a ye jɔse kelen-kelen bɛɛ la k'a daminɛ diinɛ ɲɛmaw politiki matarafabɔ ani funɛnkɛniw ni musow togoda fara duguba kɔnɔna kan bɛɛ lajɛlen ye jigiyaba bila Ibrahim Boubacar Keita la k'a kɛ a tun bɛ jamanajɔ hakilina kuraw ni kuma gɛlɛnw ani k'a dɔn kankelentigiya kan minnu fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni ale kɔni kɛra Mali masakɛ ye a bɛna kɛ sababu ye ka se ka ŋɔniba bɔ maliden sen na o kɛra sababu ye 2013 bɛɛ lajɛlen y'i ci bila ka se ka seba kala ta jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye san 5 bɛna dafa waati min na kumaw ciyara kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta sebaya sɔrɔla o la n'o kɛra 2018 kɔnɔna la o 2018 min yɛrɛ fana kɔfɛ baara sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara k'a sababu kɛ jalaki caman bolokɔni sinna Ibrahim Boubacar Keita la n'o jalaki dɔw ye ko a
kɛlen don ka fanga kɔni kɛ lemuruba ye ani a denbaya a n'a somaw kɛrɛfɛmaw olu ka jɔyɔrɔba sɔrɔ o la ka fara o kan fana min ye nafolo burujali o haho kuma sɛbɛkɔrɔ ciyara fana mun yɛrɛ kɛra sababu ye fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ka Ibrahim Boubacar Keita k'ale gɛn ka bɔ fanga la uti kalo tile 18 san 2020 o IBK min bɛ yen ni kaba gɛnna ka bɔ fanga la o y'a sɔrɔ fari kɔni ma jo kosɛbɛ tani ka segin ciyara Mali ni Magan Arabi Saoudite ani yɔrɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ furakɛli nasiratigɛw la ka b'o la fɔ ka n'a sigi sɛbɛnni kɔrɔ a Magan Sumala a da tɛ kuma na n'a kɛrɛfɛ maa kelen-kelenw tɛ a ka kuma tun ka suma kosɛbɛ o IBK de tɛ yan na kunungo min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 waati san 70 ani san 6 an ka hakili ma jigin an yɛrɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka IBK ɲininka a ka jamana ɲɛmaya kɔnɔna dɔw la interview dɔw senfɛ an ka ɲɛma d'a ma. Bon, alhamdulillah, ala ya misa ba ma an ga ɲɔgɔn ye ɲɛna an nana yan ni beaucoup d'espoir jigiya ba ye de jigiya fala ka tuguni an ni mamu kumana n'o ye Nations Unies secrétaire général ye n'o ye France ka président ye n'o ye Allemand ka chancelier ka représentant ye n'o ye président Trump ka représentant ye ani ninnu bɛɛ bɛnna kuma na k'an dɛmɛ ka dɔ fara an barika kan parce que u y'a dɔn an bɛ baara min na bi an t'a la an yɛrɛ dɔrɔn ye an b'a la Sahel ye an b'a la Afrique ye mais an b'a la diɲɛ bɛɛ de ye parce que min bɛ anw kunna bi anw kunna ko tɛ o ni anw dɛsɛra ala kana kɛ n'an dɛsɛra u bɛ yɛlɛn ka se Europe ma ka se jamana tɔw ma donc a bɛ fɔ min ma ko problème mondial c'est devenu un problème mondial n'o dun fana don bɛɛ kan k'an dɛmɛ a baara la a doni man ka d'anw dɔrɔn kun bɛɛ y'o faamuya an bɛn'o kuma kan donc n bɛ se k'a fɔ ko an ka nali an bɛnna se ma ala bɛ se ka ma duwawu minɛna inshallah an b'a ye bientôt an bɛna min kɛ an bɛnna fɛn minnu kan kalo min bɛna kalo wɛrɛ n'o ye mois d'octobre ye ni o kalo kɔnɔ k'u bɛna daminɛ an ka fɛn dɔw kɛ ka baara dɔw kɛ baara dɔw bolodalen don olu bɛna don sen na n'u donna sen na ni kalo sara fo an k'an sigi ka lajɛ an tun ye fɛn dɔ bolo da an y'u daminɛ a ye san sɔrɔ a ma san sɔrɔ an b'o fana ɲɔgɔn ye kɛ mais o yɔrɔ ma fɔ fɔlɔ jamana ma fɔ fɔlɔ n ko jamanaw ka fɔ n ye min bɛ se ka an kunbɛn n'an bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka fɛ yen nɔ pour l'instant jamana saba ye i présenté an m'an hakili jagabɔ k'a la an ta kɛ kelen min na an m'a dɔn dati fɔ fɔlɔ an m'a yɔrɔ fɔ fɔlɔ. Merci beaucoup. Tabarakala Ibrahim Boubacar Keita waati min na Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ tun cayara kosɛbɛ waasa ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ɲini bɛɛ ni kelenya ani Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ sɛbɛ jukɔrɔ kɔlɔn na Ibrahim Boubacar Keita ye caman kɛ diɲɛ jamana caman na fɔ maa dɔw yɛrɛ tun y'a da la ko marché la k'a sabu kɛ dugutaa kun cayara nka bɛɛ lajɛlen tun bɛ tali kɛ ɲɛfɔliw la kɛrɛfɛmaw fɛ n'o ye Mali yɛrɛ kun ka kuma ka basigi ni diɲɛ jamanaw ye IBK ye wulikajɔ caman kɛ olu kɔnɔna la waasa min ye dɛmɛba jɛkulu ni diɲɛ sebatigi bɛɛ bɛ se k'i janto Mali ka gɛlɛyaw la cogoya min na min ye denmisɛnninw ka baara ko fana a y'o kuma fana sɛbɛkɔrɔ fɔ o de kɔnɔna la min ye kɛnɛba tun bɛ sigi denmisɛnninw tɔgɔ la baara ko nasiratigɛ la min ye IBK tun bɛ wulikajɔ minnu ni danganaya minnu bɛ yen ni a b'a fɛ k'olu di a ka maramaw ma waasa u ka se ka wulikajɔw ni musakaw don da ɲuman fɛ denmisɛnninw ka baara ko la a b'o dantigɛw fana wulikajɔ caman kɛra o la kɛnɛ kɛ kan min ye salon de l'entrepreneuriat ni o ye baaradege ni baara sɔrɔko kɛnɛ dɔw ye a ye dantigɛ dɔw fana k'o kan an k'o dɔɔni lamɛn. Mon ambition, c'était qu'un jour, parti à la décision nationale, je fasse tout pour que nous ayons des capitaines d'entreprise à dimension continentale et mondiale. Car nous le pouvons. Yes, we can. Nous le pouvons. Nos difficultés, elles sont réelles. Mais si l'on a poussé un peu les conditions prudentielles drastiques de la commission bancaire pour que l'accès au crédit soit un peu plus facile pour nos banques, cela pourrait aider. La volonté politique est là. Et nous cherchons les financements partout où nous allons. Récemment, nous avons eu 25 millions de dollars
en Abu Dhabi pour précisément la promotion du secteur des jeunes. Et je souhaitais que cet argent-là soit entièrement utilisé pour cela. Ad hoc. Donc, c'est un souci permanent. Tabarakala Ibrahim Boubacar Keita nento aka ɲɛfɔli dɔw ye denmisɛnninw ka baarako nasiratigɛ olu ko hukumu kɔnɔna la minnu na a ko wulikajɔ caman bɛ sen na wa musaka minnu kan ka don a la a b'o danganiya di olu ka don sira fɛ dakuruya kelen k'a fɔ IBK ka fanga kɔnɔna la a ye cɛsiri caman ŋaniya siri ka cɛsiri caman boloda ka cɛsiri caman yɛrɛ daminɛ kɛ nka gɛlɛyaba minnu yera a la jateminɛw la u bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni danaya dara o caman kan IBK fanga na ka baara kɛ a caman bɛ yen min ye k'a dɔn k'a fɔ u ye jigilatigɛ lase jamanadenw ma n'o dɔw bɛ tali kɛ malidenw tun b'a fɛ u ka baaraw kɛ cogo min na baara ninnu ma kɛ o cogoya la wa u tun b'a fɛ musaka minnu ka don donyɔrɔ la jatew y'a jira k'a fɔ a caman yɛrɛ fana ma don a donyɔrɔ la fo nana kɛ jalaki binna IBK kan k'a jira k'a fɔ a dɛsɛlen don ka jamana labaara ko a yɛrɛ kɔni tolen don ko bɛɛ lajɛlen b'a la ka dabiri ale yɛrɛ sigilen da la min yɛrɛ kɛra kamanaganko ye o ko la jalaki caman binna a denkɛ honorable Karimu Keita ani i k'a dɔn a kɛrɛfɛmaa minnu bɛ yen n'olu dɔw tun ye lakanaba sanfɛmaa dɔw ye dɔw y'a jira k'a fɔ olu caman kɔni bɛ yen ko olu de kɛlen don ka fanga yɛrɛ munumunu IBK yɛrɛ sigilen da la ko a tɛ fɛn caman kalama nin bɛɛ jalakiw kɛra sababu ye fɔ fara ɲɔgɔnkanw kɛra ka se ka IBK ale yɛrɛ kɔni ka fanga sugusuguma ni ka firi a da kan u tɛ kalo tile 18 IBK kɔni ale dindayana kunun an bɛ dugawu kɛ balabada dali ka nɔgɔya ye kunungo maa caman taara u ka dugawu kɛ a ka denbaya la minnu ye a jɛɲɔgɔnkɔrɔw minisiriw ani hali fanga maakɔrɔ minnu bɛ bi min ye an ye zolenda maa dɔ kan n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Bandaw ale taara kɛnɛ in kan kunungo Aminata Keita ka y'a bisimila Bandaw taara ka dugawu kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita fure ma ka fara min ye faga ɲɛma caman an ka jamana ɲɛma minnu bɛ faga na olu fana ye batakiw kɛ minnu na u ko a ka suturali baaraw bɛna kɛ a ta bataki wɛrɛ ka ɲɛsin maaw ma an bɛna a ko da aw tulo kan waati nataw la an y'a fɔ ten jumadon maliden bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali dugukolo kan ka se ka u ka wulikajɔ sɛmɛntiya ka ɲɛsin jamana faamaw ma ani jamana yɛrɛ ma bi ka kɛ ni CEDEAO kɛlen don ka ɲagili min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o kama wele min dara ma wele jaabira ni tun taara yɔrɔ yɔrɔ Bamako Kulikoro Segu Sikaso Gao a bɛ k'i kɔnɔ ko maliden bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a sɔrɔ jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ Kulikorokaw ma to kɔ olu ka gouverneur colonel Lamini Kapori Sanogo ale fana ni Kulikoroka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Kulikoro ntolantan tɛnɛnba kanan na Lolomadi Bate taara o kɛnɛ kan olu ta kɛra cogo di Kulikoro an k'o lajɛ. Mali drapeau yangalen bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na vert jaune rouge mɔgɔ caman de bɔra Kulikoro kɔnɔna na walasa ka na Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka ni welewele jaabi welewele mun ni CEDEAO ni UEMOA ko fara jamana wɛrɛw kan minnu kɛlen don ka ɲagatan bi an ka jamana kan yan Stade Mamadou Hassi Jara kɔnɔna na ka sababu kɛ ni mɔgɔ boliba ye fɛrɛw bulala sen kan fɛrɛ mun bɛ tangali kɛ coronavirus ma ka sababu kɛ ni masigi tilaliw ani ka zeli kɛ mɔgɔw tigɛw la i n'a fɔ bɛɛ bɛ k'a lamɛn cogo mun na ni mɔgɔ ninnu bɔra walasa k'u ka nisɔngoya yira CEDEAO ye ɲangata mun bi Mali kan ani fɛnɛ k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'olu ka dɛmɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye. An b'a ɲini aw fɛ an ka to ni an ka sogo ɲɔgɔn na ka ni fanga in dɛmɛ an bɛɛ y'a dɔn kabi yɛrɛ taa kɛra Mali kɔnɔ an ma lafiya tamasiyɛn ye lakika ɲɛma ka ni fanga in bɔ donc an k'u dɛmɛ ala ka baka d'u la wa donsow b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se min na i k'i ta kɛ anw y'an ta kɛ daanu na dɛ an y'an ta kɛ. Jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu sigilen bɛ Kulikɔrɔ olu kɔni fana bɔra walasa ka dɛmɛ don maliyɛnw ma ni wagati gɛlɛn in na Kulikɔrɔ ɲɛmɔgɔw u bɔra ka Kulikɔrɔkaw fo kosɛbɛ u ka nin waleya ɲuman in na wa u y'a ɲini u fɛ fɛnɛ k'u k'u cɛsiri halisa jamanajɔ la pour que jamanaden bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o wagati de la jamana dɔw ye bɛnbɛn bɛ kɛ anw kama k'a fɔ k'u b'an bɔ an dawolo kan k'an bɔ an ka halalaya kan k'an bɔ an ka diinɛw kan famaw ko ko bɛɛ n'a ta olu dalen don u b'a ɲini hali bi jamana min ye gɛrɛntɛ siri an na k'a fɔ olu dalen bɛ u ye u b'a ɲini u fɛ hali bi u ka se ka fiɲɛbɔ da di Mali ma an ka sigi a fɔ kɛ sanction min ta la a ka gɛlɛn an bɛɛ ma an bɛ gɛlɛya sɔrɔ olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ mais n'Ala sɔnna ma n'an dalen bɛ an ka ɲɛmɔgɔw la an ka gɛlɛya an bɛ yɛlɛ sanfɛ n'an ma gɛlɛya in kun Ala k'an kisi o ma o de bɛ na ni tiɲɛni caman ye. walasa k'u ka dɛmɛ yira jamana ɲɛmɔgɔw la Kulikɔrɔkaw
u ye Asimi Goita ja dilanlen u y'a ta k'a di Kulikoro gouverneur ma ni ɲɔgɔn kunbɛba in na. Tabarikala Kulikorokaw fɛ yen nɔ an bɛ hakɛto ɲini sɛbɛnnikɛlaw filila tɔgɔ min bɔra laban na o ye colonel Lamine Kapori Sanogo Kulikoro mara ɲɛmaa don n'o ye gouverneur ye Kulikorokaw ka dɛmɛ k'o kɔ tigɛ min ye i k'a dɔn an tun bɛna daminɛ Bamako la o jaw kuma labɛn o sɔrɔla sisan dani nɔ Bamako yan nɔ jama bɔra ka monument de l'indépendance fana fa i ko dakɔnɔ ɲi Amadu Jara ale ye ja minnu sɔrɔ o kɛnɛ kan an k'o lajɛ. Maa caman de bɔra ka se ka na jamana ɲɛmɔgɔw ka wele jaabi ni jama lajɛba in a daminɛna ni Mali ka jɔnjɔn dali ye. Sanga kɔnɔ mankan bɔla dɔwɛrɛ tɛ vuvuzela mankan. Togo sifinmanw bolo walasa togo min na ka se ka maaw ɲaga pankartiw ani banderɔlu sanfɛ i b'a sɔrɔ a sɛmɛnen bɛ k'u ma sɔn CEDEAO ɲɛmɔgɔw olu ye ɲangini min ta ka Mali sɛgɛrɛ o ma. Kɛnɛ kɔnɔ maa caman b'a yira k'a fɔ i bɛ yen wa i bɛ ka jamana fɛ ni maa min ye dɔgɔnɔ ye o b'a yira k'a fɔ a b'a ka jamana fɛ maa min mana kɛ fila ye o b'a yira k'a fɔ a b'a ka jamana fɛ kuma la surunyana ni jama dalajɛ in fasodenya kɛnɛ kun don o kɛlen kɔ ka tasibila kɛ finitigilamɔgɔ minnu tanyana ani maa minnu tanyana Mali ye politikimaw ani diinɛmaw o ye kuma ta kelen kelen an n'a sɔrɔ k'a fɔ u ka kuma fɔcogow kɛcogo tɛ kelen nka a bɛɛ kɔrɔ ye kelen dɔwɛrɛ tɛ k'a fɔ k'u ma sɔn CEDEAO ɲɛmaaw olu ka ɲangini wale ma. Amadu Jara monument de l'indépendance la an bɛ taa teliyala Kulikorokaw ta kuncɛli la Katikaw fɛ yen nɔ olu kɔni fana y'a kanu k'a fɔ Bamako ka surun nka Katikaw na fara ɲɔgɔn kan fana k'u ka dɛmɛ sɛbɛntiya ka ɲɛsin i k'a dɔn transition ma yen fana min ye k'a daminɛ préfet ka segin kɔma bɛɛ lajɛlen n'o ye force vive fɛn o fɛn bɛ Kati a denmisɛnnin jɛkulu muso jɛkulu ani politikimaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan yen fana place de cinquantenaire la walasa ka to ka nimisi wasa ni dɛmɛ sɛbɛntiya ka ɲɛsin Mali ma ka tila k'u ka dusuma kasaya k'a caman fɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ awa CEDEAO ma ye Senegalikaw tun bɛ ɲini ka ciya fana kosɛbɛ kɛnɛ kan ni jamana wɛrɛ maa caman ye minnu nana ni u fana ka dɛmɛ sɛbɛntiya ka ɲɛsin Mali ma an ka ɲɛma d'a ma. Mali fɔra dɔrɔn malidenw bɔra cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra an k'o tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ. Mali ye kelen ko an ka jamanaw anw bannen don industrialisation ma an bannen don développement ma ko an bɛ olu ka produits an bɛ olu de consommer an fɛ yan ko olu bɛ nafamafɛn minnu bɛ an bolo an ka matière première an bɛ to o bɔli la k'o di olu ma olu b'o exploiter k'o fabriquer ka o ci anw ma. Président ka nin wele Mali fan bɛɛ lajɛlen ka mobiliser a y'a sɔrɔ an m'an ta la n'a ma ɲɛ ale y'an wele o bɛ dɔ de fara an ka teliya kan sinon a kun ye weleli kɛ a kun ma weleli kɛ ni sanction min taara ka se Mali ma Kati kun tɛ sigi a ko kunna Katika jeunes wulilen de don u mobiliselen de don bon nisɔndiya min bɛ ne la a yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la dɛ jama bɔra cogo min na an ka autorités bɛɛ lajɛlen bɛ yan k'a daminɛ président du conseil de cercle la ka taa préfet la ka se maire ma hali Katidafɛdugu maire communal ani donsow ani diinɛ ɲɛmɔgɔ ani jeunesse ɲɛmɔgɔ u bɛɛ lajɛlen de bɛ yan nisɔndiya dan de an ta nin kɛnɛ kan nisɔndiya belebeleba dɔ fana ye jumɛn an ɲɛ bɛ an balima ani an sigiɲɔgɔn wɔlɔfɔw sénégalais olu fana nana ka na wele in jaabi vraiment ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ donc k'a yira CEDEAO la k'a yira UEMOA la k'a fɔ Mali ye kelen de ye Mali tɛ fara. foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ commission ye min ye nin organiser vraiment denmisɛnnin minnu don hakili b'u fɛ donc u ye nin organiser k'a da Asimi ka kuma kan donc vraiment an bɛ Asimi kɔ bi an b'a kɔsini an bɛ transition kɔ bi an bɛ transition kɔsini embargo min dalen filɛ nin ye k'a ɲɛsin an ma wa ni Ala sɔnna an b'a kun cogo di an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin tɛ foyi ye wa nin kɔfɛ hɛrɛ de bɛ na gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ de bɛ yen. Politiki ko tɛ fɛn tɛ Mali ko de don fɛn kelen b'an bolo n'o y'an bɛɛ jɛ ye o ye Mali de nationalité wɛrɛ t'an bolo an ye maliyɛn donc ɲangili min sera an ma bi an sigiɲɔgɔnw fɛ n'o ye CEDEAO mɔgɔw ye donc an b'a ɲini fɔlɔ
malien bɛɛ ka bɛn kelen na an bɛɛ kɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka union sacrée kɛ pour que an bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔna la cogo min na parce que a ma nɔgɔ donc aw tɛ se ka taa fo malien bɛɛ ka bɛn kan kelen ka kuma kelen fɔ pour que problème in bɛ se ka fɛ donc an b'a fɔ CEDEAO chef de l'État fana ye u ka Mali ka fɛn lajɛ an bɛ crise kɔnɔna la n'o ye kɛlɛ ye u b'an fɛ yen nɔ bon n'a fɔra ko embargo wɛrɛ binna an kan donc o ye gɛlɛya wɛrɛ de bon Mali dun fana ye Sahel kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ mana kɛ Mali kɔnɔna la a bɛ an kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛɛ a touché donc u fana k'a lajɛ an ka segin table de négociation na an bɛ se ka bɛn su kelen na walasa jamana bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna la Mali ko de don Mali ko o bɛ daminɛ Kati yan an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen na parce que Kati ye misali de ye Kati ye misali ye Mali kɔnɔ Kati ye misali ye farafinna Kati ye misali ye diɲɛ kɔnɔ donc ni an y'a daminɛ yan wajibi an tun b'a daminɛ wa a tun bɛ k'an fɛ yan fana ne kɔni nisɔndiya de bɛ ne la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la mɔgɔ bolo cogo min na Mali fɔra dɔrɔn malidenw bɔra cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra an k'o tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ Mali ye kelen tabarikala Katikaw fɛ yen nin tun ye olu fana ka wulikajɔ yen nɔ k'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ an bɛna taa Mali marabolo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ malidenya yɛrɛ kɛra cogo o di sanga ye 49 sɔrɔ Kolokanikaw fɛ yen olu fana ye nin jɛrɛba ɲɔgɔnna kɛ jɛrɛba min na maliden bɔra yen Bɛlɛdugu dugu bɛɛ lajɛlen na ka t'u ka dɛmɛ sɛbɛntiya ka ɲɛsin Mali ma k'u ka dɛmɛ ɲɛmɛsiya ka ɲɛsin jamana ma ka se ka dusumakasa ta ka ɲɛsin CEDEAO ma ani UEMOA ka se Faransi ma minnu yɛrɛ la yenkaw kɔni y'u ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔ yira minnu yɛrɛ k'o labɛnnen don kɛlɛ fana kama yen jama fana faga bonyana kosɛbɛ an y'a fɔ ten bi an bɛ saga bonda la jamanakuntigi bɛ k'ale ta yan na an ka maaba caman taara professeur John Kunda Traoré an ye ale fana ka kibaruyaw sɔrɔ ale fana taara i ka duwawudon kɛ kɛnɛ in kana na ka fara maaba caman kan nka CEDEAO maaw bɛna cogo di kana saga bonda in na o fana kɛlen gɛlɛya ye sabula karangadaw da sɔalen don nka an ye kibaruya dɔw sɔrɔ kunu minnu y'a yira k'a fɔ CEDEAO maaw kɔni ye bataki fitinin folofolow ka pagew kan minnu na k'u ko u bɛna lajɛ walasa ka se ka Mali gɛlɛya a fanga jigi dɔɔni kɔni y'a ta kuma kura wɛrɛ ye an bɛna lajɛ min mana bɔ ko la dɛngɛrɛnɛ fanga bonyalen o Mali fagama ɲɛmaaw bɛ ka se ko kɛcogo de la wa nin bɛɛ ye ɲininkali ye minnu jaabi bɛna di an ma waati nataw kɔnɔna la Fanta Tumota yani kibaruya na filanan cɛ an ka ja tɔw yira an bɛ an sosoro ya fɔlɔ n'an bɛ se ka sɔrɔ lasɔrɔ siga t'a la sɔni an bɛ sɔrɔ lasɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ jumadon wulikajɔ la malidenw y'u ka fasoden ɲumanya ko yira sabula jamana ko de don ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɔra an bolo fɛn kelen pewu min bɛ to an bolo o ye an faso ye o la maliden si ma sɔn ka to kɔ o ko la wagati nataw la marabolo tɔw la wulikajɔ kɛra cogoya min na o jaw bɛna yira kanubagaw la Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati o sera Fuseni Daw an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi don ni Sori bɛ da la a bila a ka don ɲɔgɔn lasɔrɔ